Tɛnɛ Avril kalo tile 27 san 2020 ni ye aw ka kunnafoni ale wagati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan. A bɛ tile saba bɔ bi ŋunuŋunukan cayalen don an ka bɔlɔlɔ kannaw la ka sababuya kɛ ko an ka jamana ɲɛma n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko coronavirus ka banakisɛ yelen don ale la. An ka jamana ɲɛmaw ka kuma lasela min bɛ yen nɔ ale y'a yira k'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye juma don wa jamana ɲɛma yɛrɛ ka kuma lasela olu fana bɔra k'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye bi ko tiɲɛ tɛ sini ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili sigi k'an ka jamana ɲɛma n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye k'a ka kɛnɛ a nin na kosɛbɛ ko wa k'a bɛ ka ɲɔgɔn ye jabarani kuma labɛn diɲɛ selekina naaniw jamana ɲɛmaw ye walasa ka coronavirus ale banakisɛ bɛ se ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la cogo min na wa kuma labana Ibrahim Boubacar Keita ko a ko an ka jamana diinɛ ɲɛmaw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ni coronavirus ko tile in na ko sunkalo fana bɛ a 12 la walasa banakisɛ in a kana se ka carin cogo min na. Kuma cayalenba don an ka ba polisilakaw ka yɔrɔ la ka sababuya kɛ Awa Haidara ale ye degeden kalanden ye polisiya hukumu kɔnɔna la ko Avril kalo tile 19 san 2020 a kɛra karido ale jiginna ɲɛgɛn de kɔnɔna la ni o ye u ka dɔgɔtɔrɔso ɲɛgɛn kɔnɔna ye a jiginna dogo de fana la. Ba polisilakaw ka ɲɛma ni ale inspecteur général Musa Faye ale ye sariya gɛlɛn dɔw ta a y'a ta maa minnu kama sa u ka lakɔliso ɲɛma ni ale ye lakɔlɔsibaba ye Seydou Jara ni ale ye dɔgɔtɔrɔw fana ka ɲɛma ye ani u ka ɲɛmaaba min fana bɛ yen tuguni ni o ye Mamadu Kulibali ye ko ni maa damada u bilala kalo 1 baarabila la fɔlɔ o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ u ka ɲɛmaaba n'o ale ye lakɔlɔsikɛlaba ye mami n'ale bɛ wele ko Mami Sila ale bɔra a ka baara la k'a sababuya kɛ kuma jugu fɔ ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni waleya cɛjugu in ma deli ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la fo ka taa se ba polisilakaw ka yɔrɔ ma a kɛra don min na sa o de ye Avril kalo tile 19 ye ko wa k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ bilen k'aw hakili jigin k'a fɔ ko denba in yɛrɛ sa ni ale ye Awa Haidara ye ko ale sen bɔra finitigiya la pewu. Sibiri Avril kalo tile 25 san 2020 a kɛra Menakakaw fɛ yen nɔ an ka MINUSMA mɔgɔw olu bɛ si so min kɔnɔ sa o so tasuma de donna so in na nka an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko nin tasuma in ma kɛ banbagaciw nɔ ye nka nin wagati in na mɔgɔ ma jogin mɔgɔ ni ma to a la nka u ka minɛnw de tiɲɛna. An bɛ taa kɔkan kibaru la Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ nin wagati in na nuna datuguli kɛra wajibi ye u fɛ yen nɔ a bɛ daminɛ bi tɛnɛ Avril kalo tile 27 san 2020 u ka jamana ɲɛmaw y'a fɔ fana ko u ka lakɔlisow k'olu bɛna dayɛlɛ hali n'u ma wagati fɔ o dayɛlɛli ko la sa ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ nuna datugulan caman de bɛ u ka jamana kɔnɔ n'o u y'o dilan nka denmansaw jɔrɔlen don kosɛbɛ ko yala k'u ye sariya kura minnu ta ko o bɛ se ka kɛ sababu ye ka lakɔlisow ko k'olu dayɛlɛ wa. Afrique du Sud kaw fɛ yen nɔ nin bɛna kɛ a dɔgɔkun 5nan ye ni u bɛ sokɔnɔ datuguli la u ka sow kɔnɔna la k'a sababuya kɛ coronavirus ale banakisɛ ye nka juma wɛrɛ dɔ bɛna bɔ u ka sokɔnɔ datuguliw fanga la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛna kɛ maa minnu ye sa o de ye u ka kɛnyɛrɛye cakɛda mɔgɔw ye nka fɛn min ye gulɔ feerelibaliya ye sa o ma dabila u ka jamana kɔnɔ hali bi gulɔ tɛ feere u ka jamana kɔnɔ fo ka taga coronavirus ale banakisɛ sonsori u ka jamana kɔnɔna la. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn sini nka jan'o cɛ sa sunkalo barikaba min n'ale kalo jɔra ala k'a timɛ ko ɲuman di an n'an baden silamɛden bɛɛ lajɛlen ma.